Bi ye alamisadon ye fevriye kalo tile duuru san 2026 Bamakɔ News TV jabaranin filɛlibagaw a aw bisimila an ka kunnafoni se telimanw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna kiriko min bɛ sen na ni a bɛ wele ko affaire Paramount ale jaabiw bilalen bɛ juma natɔ la. Kiriko min filɛ nin ye a daminɛna kabini desanburu kalo tile 22 san 2025. An b'a yira aw la k'a fɔ ale ko kelen in na maa caman bɛ yen nɔ minnu awa olu jalakira ka ban. Awa dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ minnu ni olu nɔminɛlen don. O tuma minnu nɔminɛlen don olu ka jaabiw kan ka bɔ juma nata. An b'a yira aw la k'a fɔ nin ko in na awa maa caman bɛ yen nɔ minnu tigɛnkɔni sinna olu bɛɛ lajɛlen ma. I n'a fɔ maa 13 bɔɲɔgɔnko olu jalakira de ka san 10 kaso di olu bɛɛ lajɛlen ma. An b'a yira aw la k'a fɔ nin ko min filɛ nin ye awa a kiri a ɲɛmaya bɛ maa min bolo o de ye Sanba Tanbura ye. Sanba Tanbura ale n'a ka kiritigɛlaw sigi kɛlen bɛ ka u kɔnɔ maa tɔw minnu ni olu nɔminɛlen don juma natɔ olu ka kow bɛna wolo fɛn jumɛn na. Halisa an bɛ to ni Mali kibaruyaw ye. Kulukoro n'o ye Mali marabolo filanan ye awa min ye baarakɛla minnu bɛ yen n'o ye collectivité baarakɛlaw ye olu ye lasɔmini sɛbɛn n'o ye baarabila sɛbɛn k'o bila. Awa lasɔmini sɛbɛn baarabila sɛbɛn in bɛ tali kɛ min na o de ye k'a fɔ u ka kɛrɛfɛ sara dɔw bɛ yen nɔ n'o ye prime ani indemnité ye janvier kalo in na ko o ma sara u ye. U kɔni y'a yira k'a fɔ o ni o ma sara u ka baarakɛlaw ka lafasali kulu syndicat min bɛ yen awa collectivité tɔgɔ la o y'a yira k'a fɔ k'u bɛna baara bila. Kayikaw fɛ yen nɔ baara dɔ daminɛna min daminɛna ayiwa Tulis groupe n'o ye Fatumata Batuli Ɲani ale ka jɛkulu min ye awa Kayi bɔlɔn kɔnɔnaw a yirala k'a fɔ ko olu kɔni baaraw yɔrɔw jɛyali ani yɔrɔ sanuyali Kayi dugu kɔnɔna na o de bɛ sen na nin wagati in na. Nɔgɔyaba donna awa tajiko gɛlɛya la an ka jamana kɔnɔ nin wagati in na n'i y'a lakɔlɔsi ka daminɛ jamana faaba la n'o ye Bamakɔ yan fo ka taa se an ka baraburu yɔrɔw ma. Tajiko nɔgɔyara kosɛbɛ sabu ka d'a kan ni maa min ye DGC lamɛn ale y'a yira k'a fɔ a bɛ citerne 2000 bɔɲɔgɔnko bɔ minnu bɛɛ lajɛlen donna an ka jamana kɔnɔna na nin wagati laban in na. O citerne 2000 in ni maa min ye o kɔnɔ tajiw lajɛ o bɛ taa se fo litiri miliyɔn 100 bɔɲɔgɔnko ma minnu n'olu bɛɛ lajɛlen awa yɛlɛmana station na n'o ye awa taji di yɔrɔw ye walasa jamanadenw bɛ se ka a sɔrɔ nɔgɔya la cogoya min na. An ka jamana kɔkanna na min ye Gana ale jamana y'a yira k'a fɔ ko a bɛ fɛ ka kalan kura daminɛ u ka kalanso kɔnɔna na n'o ye chinois kalan ye. Chinois kalan u bɛ fɛ k'o don u ka kalansow kɔnɔna na. Ayiwa Gana jamana y'a yira k'a fɔ nin de bɛna kɛ sababu ye ka dɔ fara kan minnu bɛ fɔ u ka jamana kɔkan ka se ka dɔ fara u kan u ka jamana kɔnɔna na. Niger jamana kan min bɛ u ka sɔrɔ bosobaw kofɔ olu kɔni ye ŋaniya ta kununko araba fevriye kalo tile 4 san 2026 awa dɛmɛ yɛrɛ bolo ma ka ɲɛsin min ye u ka jamana bɛ se ka jɔ a sen fila kan cogoya min na ka dɔ bɔ u ka dumunifɛnw olu sɔngɔ la ka kɛɲɛ ni kalo barikama min n'o bɛ ka na n'o ye sunkalo kalo ye nin san 2026 in kɔnɔna na. Ni de bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni sen telimanw na aw ni ce aw ka ɲamadali ani aw ka kulomajɔw la aw k'an bɛn don n'a nataw la.